walasa ka jɛya lasɔrɔ ani min ni o ye musaka minnu bɛ bɔ sanu ko kingango kibaruya la ani sɛbɛn minnu ni olu kɔni bɛ kɛ sababu ye ka sanubɔlaw k'olu yamaruya ka sanu bɔ u ka kan ka min ladi sigida ma jɛkulu min n'o k'a ma ko coalition publier ce que vous payez o kumana a ye aw ka dita k'o yira jamana u ka bɔ a kalama olu ye ɲɔgɔn lasɔrɔ min ye sigila min kɛra maison du partenariat la Bamakɔ o maa sigiyɔrɔma 40 bonyango ka bɔ société civile la olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin sigi in kɔnɔ ka ɲini k'a dɔn sanu bɔlɔ jɛkulu minnu n'u b'an ka jamana kɔnɔna na ani u ka kan ka waliya minnu kɛ danga jumɛn u bɛ u yɛrɛ lasɔrɔ o kɔnɔna na Umaru Koyita ani Umu Tarawele olu bɛ walawali kɛ an ɲɛ nin ko in kan. Ka tɛmɛni a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri walasa kunnafoni jɔnjɔn bɛ se ka di jamana musakakow ka sɛbɛnko ani ka taa se dugujukɔrɔ nafolo koɲɛw ma jɛkulu min kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma coalition publier ce que vous payez ale kɔni ni ɲɔgɔn dalajɛ in kɛnɛ sigi a laɲini de maa minnu bɛ yen nɔ ni olu da bɛ don dugujukɔrɔ nafoloko koɲɛw la u ka jɛ ka kuma a ko baaraw bɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛli de b'a kɛ Mali kan sisan an b'a fɔ o ma ko validation o ye étude mun ko dugujukɔrɔ nafolo fɛn min don tant que kunnafoni jɛnjɛlen ma da kan a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye o de y'a to an b'o kan sisan an bɛ kunnafoni d'u ma kunnafoni sabanan ye min ye u bɛ to k'a fɔ ko Mali kan gɛlɛn bɛ ko ka dugujukɔrɔ nafolo di kɛnyɛrɛye sɔrɔdasi dɔw ma an société civile an y'a ɲini yɔrɔ bɛɛ la an m'a ye bon gafe dɔ de Mali kɔnɔ fɛn dɔ de bɛ yen an b'a fɔ o ma ko cadastre minier an y'a ɲini o kɔnɔ an y'a ɲini yɔrɔ bɛɛ la an ma se k'a ye k'a fɔ a dilen don mɔgɔ ma. Ka tɛmɛni kunnafoni minnu sɔrɔla ka bɔ cakɛda yɔrɔ la ni o bɛ tali kɛ direction nationale de géologie et des mines yɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko décembre kalo tile 31 san 2019 yamaruya 760 olu de dira dugujukɔrɔ baara ale kow kan fɛn min kɔni ministre ka ciden min kun bɛ nin kɛnɛ in kan ale ni hakilila in fo kosɛbɛ. Mɔgɔ caman bɛ secteur in kɔnɔ bi u tɛ secteur in dɔ kojugu parce que secteur in sigilen bɛ sariyaw de b'a kɔnɔ donc sariya papier de bɛ n'a fɛ code minier donc faut ti kɛ sanuko la ka tɛmɛ code